Nam o musique aw ye kuma bɛɛ fɔ k'a ban nam donc kuma tɛ an yɛrɛw bolo bilen nam y'a faamu nam i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na nam vie nam a kɛra layidutigi ye nam a y'a ka fɔ a ye min fɔ namu a y'a ka kɛta kɛ o kɛra y'a faamu nam vraiment an b'a fɔ ko hɔrɔn don nam mais fila dɔrɔn de don nam i y'a mɛn nam o de kɛra a fiɲɛ ye nam n'o tɛ a kɛra layidutigi ye nam han nam donc comme a fɛnɛ y'a ka kɛta kɛ nam a ka cɛkɔrɔba fɛnɛ ko k'ale b'a ka kɛta kɛ namu bon ko dan tɛ ko kelen ye nam parce que nin ye sira min ye nam a y'a yira k'a fɔ dɔnnibaga bɛɛ bɛ fa la u bɛɛ bɛ ba la ne tiɲɛ donc a ka di ale ye nam mali kɔnɔ mali kɔ kan nam dɔnnibagaw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nam o de y'ale ka laɲini ne tiɲɛ bon kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma nam a tɛ k'a fɔ k'a ye nin kɛ vie ye fɛn wɛrɛ la vie ni nin ka kan nam k'a ne sɔrɔ tiɲɛ hali ni vie tun ma fɛn k'ale ye wallahi vie ni nin ka kan ne tiɲɛ parce que vie fa ye fɛn min ye jamana in kɔnɔ o dɔnnen don o dɔnnen don ne tiɲɛ bon vie yɛrɛ fɛnɛ ma kɛ mɔgɔ ye ko a kɛra mɔgɔ lankolon ye wallahi a kɛra mɔgɔ ye a ye a sen da a fa sen da nɔ la nam donc nin kɔni tɛmɛlen kɔfɛ nam ale bɛ welewele mada min kɛ nam dɔnnibaga cɛman fara musoman kan nam bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn fa ye bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn ba ye nam a ka kɛ ɲɔgɔn gese ni ɲɔgɔn fale ye nam o de ka di ale ye o y'a ka laɲini nam donc a kɔni a bɛ nin di ka na nam Bukari ko n k'a d'i ma nam a k'a di Ture ma nam donc a k'a di vie ma nam vie ni nin ka kan quoi namu adan Ture kɔrɔfɔ ye nin ye dɛ d'accord n bɛ jama bɛɛ to kiramantoya ye nam sabula bi ye don ye don min a ka di ka tɛmɛ don caman kan nam parce que tulon kɛra sɛbɛya bolo nam an ma sigi ni nin ye mais an tun kan ka sigi n'a ye nam maa min bɛ fila ani numu cɛla dɔn nam nin man ka kɛ nkalon ye ɲɛna ne tiɲɛ nin fila bɛɛ y'a fa sira taama nam u y'u bɛnba sira taama nam o kɛra hɔrɔn ye Nam. o kɛra layidutigi ye nam wa u y'a fɔ u y'a kɛ nam an b'u fo la nam a ma mɛn dɔgɔkun jan tɛmɛlen ye tulonkɛ de bila vie fɛ nam anw ye animateur ye nam an bɛ cɛw kɔ wa cɛmanninw de ka d'an ye ne tiɲɛ ka to k'u su k'u bila wula kɔnɔ ka wula fantan k'a bantan nam an ka sɔrɔ k'u lakali nam n ko vie famana ka nɛn da i la k'i nɛnɛ k'i lajɛ n'a sɔrɔ i ka timi namu sabula anw bɛna warabugu la yan tuma min na nam anw b'a ye sogo bɛ sarada yan fo gudɔrɔn da la namu ni sogo ne nege tiɲɛ y'i ne minɛ i tiɲɛ bɛna ta warabugu wallahi wallahi nka bi don ko n nalen so nam n'i y'a ye vie i sen nugura kojugu nam ne yɛrɛ m'a dɔn k'a fɔ i sen nugura ka se nin ma sabula n'i ye donso kɛ kɛlɛ fɛ nam i bɛ to ka siga don a kɔnɔ namu n k'a bɛ ɲini ka kɛ kara ni neri ye n bolo ne tiɲɛ n waraba caco dalen bɛ dugu in kɔnɔ yan nam a tɔgɔ jugu t'an da nam nka aw bɛ ɲini ka kɛ fɛn dɔ ye anw bolo anw tɛ fɛn min sugu dɔn nam fɛn wɛrɛ tɛ n'aw k'a ye dɛ nam wala musoya in de bɛ fɛ k'aw k'a ye walima aw bɛ fɛ ka yɛlɛma baara de kɔnɔ nam ɔ vie ko ale fana b'a yira ne la k'a ye donso kɛ nam a ko dɔgɔkun kelen Naam. ka jan n bɛ n'i sɔn kama na alamisa nata namu alamisa nata vie taara ka taa n ka kama da tabali kan o kɛra aa n ko vie nam i ye nin fɔ maru sangare ka denkundi kɔɲɔ don o kɛra macɛ ka da la kɔɲɔ la wa i y'a kɛ tan i ye bagan kunturu ta ka na kɛnɛ kan wallahi wallahi balajinba kunsi kɛra namu sogo ɲinina diɲɛ fan bɛɛ fɛ o kɛra vie ye nkalon kɛ diɲɛ ɲɛna wallahi n ko bon nin n'a ɲɔgɔnnaw caman wallahi nka bi namu n tun bɛ k'a lajɛ de n'a sɔrɔ i b'i cogo kɔrɔ la Naam. n y'a sɔrɔ i b'i cogo kɔrɔ la a ko madame Naam. o tɛ baasi ye dɛ nam i ni cɛ dɔ bɛ yen aw ka di kojugu mhm n bɛ dɔgɔkun kelen d'i ma bi kunɲɔgɔn nam u k'a ma Dramane Dunbiya Dekɔrɔ anw Naam. ka mɛn ko taa den bali nam i b'a fɔ a ye nam dɔgɔkun nata Naam. n bɛ don wula kɔnɔ n bɛ minankɛ gosi k'a da nam ni n ye minankɛ gosi k'a da nam n'a kɔnɔna fɛnw tɛ nam foyi tɛ yen tuguni Naam. ni n bɛ min bɔ a la n bɛ taa kɛnɛ d'i ma i ka taa d'a ma a ka so namu bali fana y'i to a ka so nam a fana ye weleli kɛ antenne kan nam u ye sinankunya tulonkɛ caman ta nam a ko vie nam nin don masina nam n'o ye alamisa don ye nam n'o bɛ bɛn bi ma nam ɔ ne fana se bɛ kun mobili kelen na Naam. ne fana f'o ta ka n'a don denbaya kɔnɔ namu i se k'u ye sinankunya tulonkɛ de bila ɲɔgɔn wallahi wallahi a kɛra ten diɲɛ nin dɔrɔn de Naam. Sinon nin fila si tɛ fantan ye nin ye tiɲɛ nin fila si tɛ dɛsɛbagatɔ ye Naam. mobili ko tɛ nkalon ye nin fila si ɲɛ Wallahi. wa mobili bɛ nin fila bɛɛ bolo Mhm. nka diya dɔ de bɛ fara diya dɔ kan nin ye tiɲɛ u y'o diya de kɛ nin ye cɛya dɔ ye mhm ɔ kunun ko vie ye n wele nam a ko madame nam n bɛ wula kɔnɔ nam fɛn min fɔra ala y'a nɔgɔya nam
ne ko ngo vie ngo barka bi nam ni barka tun t'i la tun tɛ gosi nam sogo t'o fɛn e ka fɛn dilannen tɛ k'a bila wula kɔnɔ ne tiɲɛ nka n'i e y'a fɔ i taara kɛ nam sabula anw bɛ se k'a fɔ barika bɛ anw bɛɛ la sabula an bɛɛ de tun bɛ malo parce que an tɛ namɔgɔw fana tun sigilen bɛ k'a don kɔnɔ ne tiɲɛ ala y'a kɛ bɛɛ kuma bɔra wallahi dekɔrɔ fana kunun ko an y'a ta ka taa d'a n'a ka denbaya bɛɛ ma o kɛra a n'a jigilamɔgɔ n'a jɛɲɔgɔn n'a teriw n'a badenw o kɛra a n'a balima n'a ka kalandenw bɛɛ dafalen wallahi an ni vie kelen tilala ka taa tu dekɔrɔba o kɛra o dekɔrɔ kelen o alamisa kelen o fana na tuguni nam ale fana ka tila ka mobili di o jamakulu kelen ma nam ka tila ka na seereya dan de ye nin wallahi ni maa kelen kelen bɛɛ bɛ seere bɔ nam parce que nin bɛɛ ye cɛkun dɔ de ye nam cɛkun minnu bɛ se ka jamana in fa nam an b'a fɔ dɔrɔn ala ka balimaya jidi aw ni ɲɔgɔn cɛ sabula yaa tɛ yen yaa min ka di ka tɛmɛ donsoya kan wallahi hali bi ala ka donsoya jidi amin ala ka barika don donsoya amin fila cɛ ni numu cɛ fana hali bi ala k'a sinsin amin aw y'aw fa sira bɔ k'aw benba sira bɔ nam u tɛna tigɛ aw la nam an b'a ɲini u fɛ dɔrɔn ka barika hali bi a ka fara aw kan nam o vie i ka numukɛba nam cidenw y'a fɔ cogo min k'i ka numukɛba nam a ye nin sɛbɛn di nam ko ka na di fila la nam kaw jija aw ka nɔnɔ litiri fara kan parce que k'i taara ni sogo ye nɔnɔma y'a kan nam ale kɔni ye nɛgɛ di nɛgɛ bonya filɛ k'a ta k'a kalifa bɛɛ la k'a di kuruɲandi ma ni i balimaw ni sinjiw ni aw ka ta ye merci vraiment nam merci ni bonya de tun bɛ madame aw b'aw fa yan n'a sɔrɔ ba daraba t'an bolo yan nam madame nin bɛ bɛɛ lajɛlen fo nam ne tɔgɔ bɛ walima dɔn wala ni y'a dafalen sisan nam e madame sababu nam ne ye nin mobili tigɛ na ka tile so nam i ka ɲi nam ka se nam madame i ni cɛw cɛ jɛra nam i ye hɛrɛ ye san bɛɛ nam i ni cɛw cɛ jɛra nam i ye hɛrɛ san bɛɛ nam maa ye fɔlɔ i ye mɔgɔ ta ka mɔgɔ yan nam cɛ min y'o seere nam ne tɛ dɔgɔrɛ fo jo de bɛ ne n'a cɛ nam o jo yara bi ma o jo k'a la ka na nam dansɔgɔ jo min na cɛ yara bi ma a bɛ siran min ala ka kisi o ma amin jo min na cɛ yara bi ma ala ka kulufa ala kana ba fa amin kuma tɛ ne da nam n b'a balimaw fo nam ka kalandenw fo nam nin ye ko daminɛ de sa nam fo saya nam depuis ala ni danbɛ dɔgɔrɛ ɲɛ la nam depuis ne wolola ma ye nam depuis a fana wolola mene nam nam ne ka dɔgɔrɛ ka so in ɲɛ la nam kɛra kun ye nam ne tɛ taa mɔgɔ ka so nam ko wari b'i bolo nam ne tɛ boli mɔgɔ nɔfɛ o nam ni tɔgɔ b'i la tɔgɔ bɛ ne la nam ni jamu b'i la jamu bɛ n na nam n'i ye mɔgɔ de ne yɛrɛ mɔgɔba den ye nam mɛ ka cucu cogo mɔgɔ dɔ bɛ i b'a fɔ wulu nam a t'i yɛrɛ danbe dɔn nam tɛ dɔgɔrɛ fo dɛ nam n b'a balimaw de fo nam k'u ni hɔrɔnya nam k'u ni kankelentigiya nam kuma tɛ ne fɛ nam o bɛɛ ni cunu baraji nam foyi tɛ ne kɔnɔ ka fɔ nam